Hello everyone. Welcome to English Easy. Nice to meet you again. Let's go on with the revisions. I'll be similar on YouTube sanfe. Muye English Easy. Anu serele mo benyo ya tukuni ni wala da kuraye mi no ayo damne depuis odongo no yesekngani. Ay leçon wolonfla ye. Sisa ayan jo ame sengani ke ka yere kalambara buluda. Yere kalamba na fama ko exercise. Exercise yere kalam. Ka ɲininkaliw di ɲininkali minnu bɛ an ka leçon tɛmɛnenw kan k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔla leçon ninnu faamuyala. An ka o dongo revision na an tun ye yɛrɛ kalan baara dɔw di foli kan. An ko sɔgɔmadafɛ foli, tilegan fɛ, wula fɛ ani su fɛ. Olu bɛ fɔ cogo di anglais la? I n'a fɔ i k'a fɔ ani sɔgɔma, ani tile, ani wula, ani su. Ani ka taa se foli minnu sirilen tɛ waati la n'o ye salut n ce. Ni yɛrɛ kalan baara ninnu hakili la a bɛ ka e dɛmɛ kosɛbɛ e ka se ka kumaden ninnu ka u ta ka segin fo u ka to i kɔnɔ. O senfɛ an tun ye kuma kura dɔ di a chaque fois an b'a kɛ ten tuma o tuma n'an bɛ yɛrɛ kalan baara kɛ an bɛ kuma kura dɔ di a kɔnɔ i ka taa ɲɛɲini kɛ o kan. Kalanden kana sigi dɔrɔn f'a ka ɲɛɲini dɔ kɛ. An tun ye kuma kura min de o de ye Ala ka su hɛrɛ, Ala ka dugu ɲuman n'o ye bonne nuit. Bonne nuit o bɛ fɔ anglais la cogo di? Comment dit-on en anglais bonne nuit? Voilà. Iyo min fɔ o yɛrɛ de do. Bonne nuit, anglais b'a fɔ good night. Good night. A fɔ nɔfɛ. Good night. Good night. Good night. Good night. O de ye bonne nuit. Ka dugu ɲuman jɛ. Good night. Night. Kana fɔ ko 9 o ye kɔnɔntɔn de ye. N'an bɛ compter la an b'a fɔ ko 9. Mais ni ko night, night o de ye su. Donc n'i b'a fɔ bonne nuit, i b'a fɔ good night. Good night. Très bien. Ni mɔgɔ ko i ma good night, e b'a jaabi cogo di? Ni mɔgɔ ko i ma good night, e b'a jaabi cogo di? Très bien. I jija i ka walanda natɔ sui. Video natɔ nin kɔfɛ i k'o jaabi ɲini i k'o sui, an bɛna o jaabi d'i ma o kɔnɔ. Ni mɔgɔ ko i ma good night. Good night, friend. Good night, sister. Good night, brother. I b'a jaabi cogo di? Très bien. An ka revision sabanan. Revision 3, i b'o leçon lajɛ, an bɛna o jaabi di. Bi an bɛna taa ni revision 2 ye. Revision 2 n'o ye deuxième revision. Seginkani filanan. Seginkani leçon filanan hali bi an bɛ kuma tɛmɛnenw an ye walanda minnu ye an bɛ segin olu kan. An bɛna yɛrɛ kalan baara kuma minnu d'i ma o bɛ taa se kumaden 7 ma. Kumaden 7 e tun y'u bɛɛ ka tɛmɛ koyi. Video fɔlɔ fɔ video sabanan kumaden ninnu bɛɛ b'o kɔnɔ. E ka segin k'o video lajɛ bani. An bɛna kumaden minnu d'i ma français la k'u kɔrɔfɔ bamanankan na e ka taa u bayɛlɛma bamanankan anglais fana na. Exercise, traduire en anglais. Translate into English. Ko kumaden minnu fɔtɔ filɛ ko yala ninnu bɛ fɔ anglais la cogo di? I n'a fɔ n'i ko mɔgɔ ma comment allez-vous? Comment allez-vous? I b'a dɔn nin kumaden saba bɛɛ ye kelen. Comment ça va? Comment vas-tu? Comment allez-vous? Ninnu bɛɛ ye kelen. A kɔrɔ ye ko hɛrɛ tilenna wa? Hɛrɛ sira wa? Voilà. I ka kɛnɛ wa? I ka lahala bɛ cogo di? A kɔrɔ y'o de. O bɛ fɔ anglais la cogo di? N'i b'a fɛ ka mɔgɔ ɲininka. Comment ça va? Comment allez-vous? An ye kumaden saba di o la k'a fɔ ko i bɛ se k'o bɛɛ fɔ ka mɔgɔ ɲininka ka lahala la. E ka segin video kɔrɔmaw ma tuma dɔ la a tɛna se o ma yɛrɛ e bɛ se nin kumaden min na koyi. Ni mɔgɔ ko i ma comment allez-vous? E b'a jaabi cogo di? I b'a fɔ je vais bien. N ka kɛnɛ. Je vais bien. N ka kɛnɛ. I fana dun et toi? Voilà. Et toi? O ye ɲininkali filanan ye. Je vais bien. Et toi? N ka kɛnɛ. E yɛrɛ fana dun? O bɛ fɔ cogo di anglais la? Ɲininkali sabanan.
Je vais bien aussi. Mfananga kene kuchukula. Bashi tena fana. Bashi tena fana. Je vais bien aussi. Oya français. Obe fuchuko d'anglais la. Kuma den numbe ka dima français la ku korofo bonangana. Sisa eka ta siku ka anglais la. Comment me ka anglais kale ku bonangana. Ibo kalama déjà. Ote? Voilà. Donc, ningal sabana je vais bien aussi. Ningal nanna merci. Merci. Inche. Inche mindo ani foli inche tekilede. Ni mwoye nyuma yaki. Ni mwoye kuma duman fiye. Il va faire merci, inche. Mwoye fin no dima, merci. Donc, au fana kuma kura yamba fe ka mundo. Video na to la amba jabi di moko. Merci. Inche. Ani salut o tekele de salut oui hello. Anyo yikatimote. Na merci oui inche. Ne fin no dima sisa. Ah, il va faire inche. Inbaraji. Ni kuma dumando finyana. Ah, merci beaucoup, inche. Yay. On est folie tekele. OK? Donc, comment on dit merci en anglais? Adningali duruna, comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Et toi, il dit. Ni ba fika mo nga to la. Ibo fo choko d'anglais. Et toi, il dit. Hein? Oui, ningali duruna. Aworona, o jabi be di. Je m'appelle, par exemple, Ahmad. Je m'appelle Ahmad. Ne toi, Ahmad. Ningali worona etoy di ningali durna etoy di a worona a jabi ne toy Ahmad. Je m'appelle Ahmad. On va faire quoi d'anglais là? Ningali wolon flana na là-bas. D'où viens-tu? D'où viens-tu? Ebe bomi. Ebe bomi. C'est qu'à fois nebe bom là. Ebe bomi. Nebe bo Ghana. Ebe bomi. Nebe bo Bamako. Ainsi de suite. Ima jabi itina blaka jabi e ka se ka yingali fodro. D'où viens-tu? D'où viens-tu? Ebe bomi. Voilà. Donc nous yingali wolon fly amba fe ka menu jabi yere kalan bara en konnana. Iba e ka fuko ode be saobe ki deme koswe e ka kuma den nunu iku maîtriser iku o ka sabati bolo fo ere be kuma na e ka sorla ima gela sorla. Ode wala dan la yini e koy. Le son nunu la yini ode. L'objectif ode ka se ki deme wati kunguru kone ka se ka anglais famia ka sobe ka be ka di makana erebe kamime afamana voilà donc ne yere kalan bara video flana e yere kalan ba video sabana benena ay ningali munun kenin kono amena olu jabi o kono ina fanye ningali temene video follow yere kalan ba video foro ay ningali mke noye bonne nuit ayo jabi yambi e ka se ka kanda bonne nuit koroidi. Bonne nuit for anglais chokodi. Voilà, ode de good night. Good night. Okay?